Mariam. I sɔnna diyara n ye trop. Mohamed. Mais wara ne bɛ jɔrɔ tuguni. Ka jɔrɔ mun? Jɔrɔ Mohamed ne ma foyi fɔ Ali ye fɔlɔ. A ye sika fɔ Ali mais ne y'a f'i cogo min na danni na dɔrɔn. Sisan yɛrɛ ne kunkolo bɛɛ lafiyara. Fɔlɔ ne kunkolo kun wulilen don mais sisan komi i ko i sɔnna hakili lafiyara fɛn bɛɛ quoi. So ne taara n ka voyage la hakili tun bɛ dɔrɔn la n ye wari ɲini ka fɛn bɛɛ kɛ n ko n bɛna dɔrɔn min furu. I b'a dɔn furuko in yɛrɛ de y'a to ne sɔnna an ka segin ɲɔgɔn ma. Parce que ne yɛrɛ mago furu la sisan. Ali dun filɛ ne b'a dɔn a tɛna se ka ne furu san wa. Ali nin tɛ furukɛla ye Ali filɛ nin m'a dɔn Ali nin bɛna dɔn k'u mago ɲɛla dɔ ka tɛmɛ Ali nin tɛ furukɛla ye cɛnniw don u tɛ furukɛla ye quoi kana sɔn ka firikantɛ hali ni Ali n'a ka di ne yɛrɛ i ka Ali ka fanfɛla in i k'a ɲɛfɔ a ye a ka ɲɔgɔn to yen. Yɔrɔ dɛ. Awɔ. Mohamed. Yɔrɔ hali sisan ne ma deli la kosɛbɛ o. Ne y'o de f'i ye Mariam danni la dɔrɔn walayi. Tile fila in na dɔrɔn an bɛ ko in bɛɛ ɲɛnabɔ a kɛ i n'a fɔ ko in yɛrɛ banna quoi. Tant que ne ma woro y'an ka so tant que ni min sen ye ka so Mohamed ne kunkolo ma sɔn Ali. A banna a kɛ i n'a fɔ ko in banna. I y'a f'i ye. N b'a lajɛ bi ni ye Ali ye dɔrɔn n bɛ kuma in fɔ a ye. Foyi t'a la n y'a fɔ. Komi n y'a f'i ye cogo min na tile fila in na kɔni jeliba bɛ taa ni woro ye. Est-ce que i y'a faamu? A banna. O ko yɛrɛ tɛ bila ka suma a bɛ nin don si la ni terikɛ quoi. Cousin ça va? Merci Mohamed. N tila k'i wele quoi Mariam. Ali. Ali, ça va? Mariam, ça va? Ça va. Et d'où Nathalie m'a dit? Donc, c'est comme ça quoi? Oui. Ka furu bɛna kɛ hali n t'a kalama. Ali, ne yɛrɛ kun b'o kuma de la sisan mais n kun t'a dɔn n bɛna se k'a ɲɛf'i ye cogo min. I b'a dɔn ne yɛrɛ filɛ yɔrɔ min sisan ne mago bɛ furu yɛrɛ de la mais donc o de la ne tɛ fɛ ni opportunité ka taga ka ne to quoi. Parle de quelle opportunité jumɛn? Mɔgɔ min tagara k'i to yen nɔ san joli i t'a dɔn a taara fan min fɛ fɔlɔ a ye mun kɛ yen nɔ o san kɔnɔ zon don wa ou bien manamɔgɔ don wa manamɔgɔ yɛrɛ don e n'a farala cogo min i yɛrɛ b'a kalama donc o kana tile kelen dɔrɔn tu me jettes. E ka kuma bɛɛ tiɲɛ sa tiɲɛ na ne t'a dɔn a kun taara min na yen nɔ mais san nana a ko k'a bɛ n fɛ et puis k'a bɛ fɛ ka n furu de. Ne b'a dɔn Mohamed ye cɛ min a tɛ kulonkɛ la bi. Oui, a tɛ kulonkɛ la. O de la ne yɛrɛ sɔnna. N'a kun tɛ kulonkɛ la a kun tɛ taa kɛ to. Ali ye ka faamu bani. Donc e yɛrɛ b'a dɔn sisan ɲɛji yɔrɔ dɔrɔn de. O tɛ. E yɛrɛ b'a dɔn sisan Ali e tɛ baara la. Hali ni n sigi sisan ko e bɛna ne furu e tɛ baara la sisan e bɛna wari bɔ min ka ne furu yɔrɔ o tɛ sisan ko ye. Mariam. I kana bila i kunna ko n t'i fɛ dɔrɔn. Mariam. Ne b'i fɛ mais furu de ka di ne. Mariam o bɛɛ ye kuma wɛrɛ ye bi de. Donc ne kun bɛnna nin bɛɛ kan o. Mɔgɔ min taara k'i fililen to a tagara wagati min na wari kun b'a bolo. Wari kun t'a bolo mais sisan wari b'a bolo. N taara o kun na ne ka danaya ta ka da i kan. Ali e ka n'o fɔ bani. Ka n'o fɔ. Mariam i ye n jan. I bɛ sɔrɔ Ala de m'an da ɲɔgɔn kan ma. Ala tɔgɔ bɔ n na. Ala tɔgɔ bɔ n na Mariam. Tiɲɛ yɛrɛ la Ala kan ka tiɲɛ ne bɛ fɛ ka furu wa ne bɛ Mohamed fɛ. N bɛ kuma kelen f'i ye. Olu bɛ kasi a bɛrɛmaji de la. Olu tɛ taa manamana ko foyi de kɛ
jagosa wari ɲini ko muso furu n'a ye donc moyen min bɛ ne na ne bɛ baara kɛ n'o de N y'a faamu Ali. wa i yɛrɛ b'o dɔn fana wa an kun bɛn n'o de kan O ye tiɲɛ. mais Mohamed nalen donc e y'a complété o kɔfɛ k'a fɔ ko e n'o bɛna furu kɛ déjà o nalen don ko wari o yɛrɛ bɛ k'a fɔ ko wari b'a kun o y'i kunkolo ɲagami quoi parce que a sisan mɔgɔtigi min filɛ nin ye n'aw ye wari ka ban dɔrɔn a ɲɛ tɛ foyi la bi cɛ wari bɛ nin cɛ ma k'a bɛ Non, ne ta tɛ wariko ye. Mariam sabali kana n ka kuma tigɛ parce que toi tu t'es foutu de moi i ye n yɛrɛ yiri sanfɛ ka ju tigɛ ne ye kɛ n dalen to a sanfɛ hali ma bɔ a kalama n nana bali yiri tigɛlen de t'as bien fait Ali. a ɲɛna quoi Ali. Bon. I b'a dɔn a kun ka di ne ka kuma in f'i ye a mɛnna mais n kun t'a dɔn n b'a fɔ cogo min n siranna nin yɔrɔ bɛɛ de ɲɛ mais n b'a dɔn n tɛna taga ka fɔli d'an ma. a ma se e ka fɔli la bilen ne yɛrɛ nana bɔ aw fɛ o de kama depuis a ye ɲɔgɔn ye ka ban i tora nin munumunu ni fɛnw na e ka appel ta Ne kun bɛɛ de b'i ka bɛ mɔgɔ hakili dɔn fara ɲɔgɔn kan. awɔ hakili farala ɲɔgɔn kan ka ɲɛ mais ce que je veux te dire réfléchis bien encore ni kuma min f'i ye i hakili jagabɔ sinon Ali. i b'a regretter ne de y'a f'i ye Ali ne ye hakili jagabɔ de ye ka sɔrɔ ka sɔn furu in ma donc moi je pense que hakili jagabɔ wɛrɛ tɛ ne ma bilen quoi. I y'a faamu donc a kun ka di ne ye bi yɛrɛ komi Mohamed yɛrɛ a proposé ko a ka d'a ye an ka ɲɔgɔn fréquenter dabila quoi donc ne fɛ ni bi tɛmɛna i kana na an ka so bilen quoi donc a kɔni ka di n ye i kana na an ka so bilen bon appel min fana don ni mago wari la ou ni mago fɛn dɔ la i bɛ se ka n wele k'a fɔ n ɲɛna mais à part ça n tɛ fɛ mankan wɛrɛ ka don ni Mohamed cɛ quoi parce que n y'a fɔ Mariam, arrête de m'insulter kana nɛni est-ce que je t'ai demandé quelque chose ne delila k'e wele k'e deli wari la wa non ma f'i ye n deli i wele k'an deli Mariam wari c'est la bon e bɛ k'i yɛrɛ bila yɔrɔ dɔ la sisan c'est très grave parce que i possédelen don sisan quoi mais c'est bon ne bɛ dugawu kɛ Ala ka furu ni si bɛn amina yarabi voilà ne ka kuma kun de ni tiɲɛ na ne ma se ne ka mago furu foyi t'aw ka fɛn na Mariam i y'a faamu mais i kana bila i kunna ko n tɛ se k'i dɛmɛ quoi ni Ayi, wari ko nana i la n wele hali ne bɛ sa ne tɛ e ka dɛmɛ minɛ ok Ali n y'i ka kuma faamu kuma in faamu bon n bɛ fɛ i ka ne minɛ i k'o kɛ pase i ka taga i y'a mɛn Mariam arrêtez de m'insulter ne ka foyi t'i ka sira foyi t'i ka nin manamana wari in i y'a faamu Ali i ka n'i tɛ dusu fɛ ne b'a dɔn semaine bɛɛ e bɛ tilen ka yaala e tɛ 10 000 sɔrɔ an bɛ ɲɔgɔn dɔn de sa bon bi ne ye 10 000 bɔ ka ɲɛsin e ma ko parce que ko e bɛna fɔ ko Mohamed ka wari don e bɛ n'i ban k'o minɛ Mariam Mohamed ka wari don e ka wari don ne ka foyi t'o la Ne de y'a semaine d'i bɛɛ ne ma. bɛ tile ka hali n'a sɔrɔ ne bɛ 20 de sɔrɔ o ye ne wɔsi de ye o ye tiɲɛ ye ne de ye n d'i ma a minɛ ne bani tɛna se ka nin tɛ trahison foyi ye wari de 10 000 minɛ tɛ foyi ye ne ɲɛkɔrɔ n'i minɛ c'est vrai a minɛ bani a tɛ C'est foyi bon. kɛ ne la Ne dugawu kɛ Ala ka hali n t'a fɔ a ye n ko e de y'a minɛ Ala ka komi a yɛrɛ ko sini k'an bolo ka bɔ a la. zi san Ala ka sini bolo bɔ a la k'a kɛ amina hɛrɛ ye. yarabi amina aw kan bɛn amina yarabi Ala ka dugawu minɛ a ka di n ye i ka wari minɛ quoi n bɛna so kɔnɔ fɔlɔ Ayi, c'est bon kay. i delila ko n'i t'a minɛ n b'a bila Mariam e ka wari to yan a muso ma ɲi
Madame, ni wuli biya kadi gon. Non, akadi Mohamed. Kuma do de be mi fe wuli fo do no iten no. Kuma wona fo war ko do de bi la wo duma de bi la. Non, war ko te Mohamed. War ko te na. Ma. Mohamed mawe. Kuma ali yere na na ba. Wa even wuli ali iba ali wuli kana mun na fana. I know, c'est pas non. Abe wuli kana ka frustrer nyana sa. Non, te ali. Mais kana wuli kana la molo sa dusukaji ba ga ibna ka dusukaji to duga. Non, te mumbe. Ako to ni maba ni da ofla be wuli ube. Ko aya to nga kuma kwa. Ali sabali gan lame. Mohamed. Ne kuma kan ko imbege ne kuma ka calculer. Calculer. Ko aka kan bi ne ra kan choix ke kwa. Madame e ka choix kelu bebo kala masa Mbado atunga tla Mohamed. Mohamed e kunye fantan ya. Mohamed foi kun te bulu. Mais ne kun be fe. Ne ko su bege Mohamed e kana taga ga voyage na. Mais etara. Bon itagalen ko fe. Mo kele misira kan ni neji tian. O fana ali de. Ima. Donc esigina kana. Ina soro ni na likadi ko sabe. Mais depuis nana. Yo kuŋolo bɛ ɲagami ne kun t'a dɔn min yɛrɛ kɛ bilen bon i nana ni wariko de kuma ti da ita ali sabali kan kɔnɔ sabali dela yɛrɛ de deli don a 10 minutes dɔrɔn de yan nɔ Mohamed i nana i kɛra fɛn i ye fɛn sɔrɔ i nana k'i bɛ n furu a diyara n vraiment mais mun de b'a yira ne la ko ni e Mohamed bolo bana tuguni e tɛ se ka ne janfa ka taga tuguni. Madame kanun fosa ne bɛ janfa tuguni mun ni wari de sɔrɔ ka na. O ye tiɲɛ bon Mohamed i b'a dɔn n t'a dɔn n'i b'a hakili b'a la don min ye 2000 di ne ma tan k'a bɛnna ni Ali ye i ko n ka jus san ka d'a ma n ka te sigi i b'a dɔn a don ne n'Ali ma ɲɛ kuma la. Bala jɔlen kun do yɔrɔ ni dɔrɔmɛ kelen kun t'a kun mais n ye wari in d'a ma ma sɔn k'a minɛ n kun bɛ k'a lajɛ mɔgɔ sugu min do de ni mɔgɔ dɔ kun do n bɛ wari in minɛ ka taga mais a ye wari in fili a ma sɔn k'a minɛ ne yɛrɛ segira ka na wari in ta i y'a mɛn donc min yɛrɛ y'a to n yɛrɛ n ka décision yɛrɛ n bɛna choix kɛ n bɛna mɔgɔ min yɛrɛ choisir min yɛrɛ y'a to n dara la tuguni e Mohamed filɛ ne ne y'an ka kanu bɛɛ kɛ yan mais Mohamed y'o ye i bɛ fɛnw demande ne fɛ ne y'a fɛ Mohamed n ko ne tɛ fɛ fɛn ka tɛmɛ ne ni cɛ ni cɛ ma ne ladon ka s'a ka so Mohamed ye diɲɛ ko sugu bɛɛ da ne ka o ko la mais Ali filɛ depuis ne n'a ye ɲɔgɔn dɔn don kuma ma deli ka tɛmɛ ne n'a cɛ tiɲɛ don wari b'i kun bi se b'i ye mais n b'a dɔn Ali ye cɛ min wari t'a bolo bi se t'a ye mais a bɛna wɔsi kɛ ka fɛn dɔ ɲini ka ne ladon a ka so donc n'i y'a ye y'aw fila wele yan bi n bɛ fɛ k'an ka choix de kɛ Mohamed a ka di n ye i nana ka ne ni Ali sɔrɔ cogo min ka di n ye i ka taga k'an to ten quoi. Madame ma femme e ko jumɛn sisan Mohamed ne kun sɔnna ko n bɛ furu ma pour que k'i lajɛ de pour que ka Ali fana tester mais sisan ne y'a dɔn sisan ne kan ka n ka choix kɛ ka taa yɔrɔ min fɛ donc a ka di n ye Mohamed i ka bɔ n ka vie la pour de bon. Madame e sɔnna ka n kɛnɛ na Ali m'a ɲini fɛ n ye fɛn o fɛn k'i la Mohamed nali ni bi cɛ i ka yafa n ma n tun bɛ ka jateminɛ de kɛ b'i deli yɛrɛ ka yafa n ma
Kani blaga tugu alin ko anyana ini che madame on attend. Ok. Mon frère, ouais, ça va. Tiens, merci beaucoup. Ne m'a oublié Tchami. Mais boulot vous ferez les nos clips là. Donc madame Goki, ah jarang pour ça. Ya, mafuma. Ni kalfa mun tima. Donc ni nga kalfa mun quoi. Ya fuma. Ka chona ensemble ça que businessman. Tika cheki sonné du. Ouais. Tanay. Na fo de me fure budaula. Ne ke furu, ne ke furu ge la domini. Ah, o te ke furu. Ne me boni nay. Ni bulu kay dimine dunna dimdo ayre la. Ne ka dimido ne mo merla ay dimite dunna.